le sang fait. Mais à tout ce qu'a fait, qu'à passer, il faut d'abord commencer à affaiblir certains, baliser le terrain et entre-temps, ça va être ici. Bon, nous sommes Jahara Bouri Massaï, le mouvement national des parents d'élèves et étudiants du mini-présidentier. Bon, nous avons un programme qui est le gouvernement de transition. Nous, tous sera qu'au moins l'école blanche en valeur, on aurait pu les soutenir en Betouko. Mais nous avons l'école de Djamana, c'est-à-dire le premier facteur de développement d'un pays où il y a blanc. Nous assise communale suit, mais nous national suit. Pourquoi? Parce que nous avons éducation pour l'emballage depuis des années. Nous avons une priorité B. Ça doit être parmi les 3 points. Premier point. Mais où il y a l'école blanc, il faut qu'on fait comme dernier soutien. Nous avons que commune 3 de la centre Hawa Keita là. Au RTM bina document mais wallahi les gens n'avaient même pas le temps. Parce qu'il y a la faute derrière minute où il fait un choc. Donc nous avons un gouvernement de transition qui a 5 ans. Donc il y a un démission 50 ans Torola, 50 ans Hamina, 50 ans Nyasna. Ni école tient sans qu'elle avait persécuté jusqu'à 5 ans à FTBA. Surtout je lance un appel solennel aux femmes à Moussolakao. En débat tient là, mais à l'année nana shida tola. Gouvernement de transition a manga 5 ans kebi, a manga 5 ans kebi. Sini na soro fola la école la Mali problème kacha. Bantala mais ni be feka jamana jo iba joni école ni ba feka jamana halaki iba école halaki. Il y a un chinois, un sage chinois qui dit ni ba feka jamana tie. Ibe école tie 20 ans iki sigi kalaje ni jamana be kemi. Donc vraiment, moi je ne suis pas pour le gouvernement de transition aujourd'hui. Je ne suis pas pour aujourd'hui, je ne suis pas pour aujourd'hui. Nous sommes fait nege. Quand on a 5 ans que ola, ambinaye c'est trop tard. Hakli jigina ibeka ka mandala. J'étais la première personne dans le mouvement mi bora contre ibeka. Odo mo yan fleur photo e hali mo bisa ba contenir ko. Mais ko fa outla la kai. Ni fenera c'est pareil. Ne konoma do kumana nga fo ka bon kono. Hali ni sara. Abi foko ne afo ni transition gouvernement parce que oui éducation blanc comme dernier position et puis où dona domi ka où lui afo kube a dit civiluma moko ka dalaka akanga pour que ikado moko ka ya mai ba do dalaka ndefe où nganga dit civiluma civil ka fo ayata comme ça on va do c'est des hommes de parole vous voyez au yoro na ngumba fo c'est des hommes de parole mais ka fo ambena dit civiluma un civiluma dit kanake et ça c'est plus qu'un mandat. Ali Mokolabo, Assisi, je donne un exemple. Kalaban commune Belebelede, Mokoshima prorogation kuma fo. Ama fo Yoroshi. Ali Assisi Moko Rebenaminga au Djabi Fene Uyoko Redola. Au-delà de la Hakilna Kelenedo, c'est simple. Après le 27 février, une transition ko inora. Le bon Moko Terakuma do Fene fo Bekanga son Fene Ante Surasifanga et de fait. Ode Malikoro et nous même Malikoro de la Saoudi Surasifanga. Donc Malikura ou démocratie de Ninko Inga Jota à Noyara. Depuis nous n'avons eu qu'à l'autant d'Urude, ou qu'à Barakele et Danako à Dofra ou Luka Watika. Ou ma foi que nous qu'à Bilana de foi Yanamate. Donc à même mis in Ron Inko Inga Jota, nous m'a joa Banto le 27 février. Ale ba ne bi ninga assise mingara utara abla job tara min fo c'est dans le comme Maligo ben afendika pour assise kata commune na cercle région district ko bedena est-ce que maka borona Maligo maka teya galon flamate maka nié ou irenu ka partisan ou ka mo sanu maka ou ye wardi munu ma ku sako ke na exemple na fenofie ni assise yore assise corrompu l'inflaté iba don tuko di ka corrompu lendo au lieu que l'on fera meru ka mandaka katla kata sizu ke meru kono ebe do fera mo do ka mandaka katla kata so maka kuma la sigi ke ko ka do fera ka mandaka ba fera kanke mais o de keraw et assisi yere c'est-à-dire amma go yere te assisi la sa ou ko kalotani shegin be ban le 27 février le 27 février légitimité faut établir une transition là o bana wala dina ba bulu à partir du 27 février. Bon, le 27 février, nous avons gouvernementé Norabana. On a gouvernement reconnu, on a assisi Djabi reconnu, afin de Boulaonkan. Djamana c'est qu'à marcher tant, à la Djabana. Bon, nous connaissons les médias, nous avons des béfos. ORTM fait que la Djaka courage sera.
ou ka démocratie la bateau. N'a fɔra anw ye fɛn caman kɛ hali cadre ka côté la depuis an ma se yan bi ORTM t'a si diffusé vraiment minnu nana yan bi n'aw y'an ka fɛnw publier ne ka foli b'aw ye n ka foli belebele bɛ média ye démocratie tɛ marcher sans les médias. Rien ne passe par les nominations, excuse-moi là. Est-ce qu'il y a une autre alternative? Est-ce qu'il y a une autre alternative? Est-ce qu'il y a une autre alternative? J'ai dit, est-ce qu'il y a une autre alternative? Ce n'est pas un débat, moi je pose des questions. Oh mec, il y a une question là. J'ai dit, est-ce qu'il y a une autre alternative à part les nominatives? Question banale. Oui. Voilà. Qu'est-ce que vous proposez à ces... Aux propositions qu'il y a depuis le 30 juin. Atelier qui era le 29 le 30 juin. Shogele aka ministre black à parti politique ou wole. Kaka ministre black à société civile le betarasiki. Ko élection se ka organiser chukudi. Jama famba wula munga. Ko ka administration to ya ka élection nabe. Nga akoloshili fanga dira senima. O de tunte folol. Ni administration go ko e desoro. Ni seningo qui est 3 de soro et ka 3 de bejati. Ce pouvoir de contrôle a été donné à la CENI pour contrôler l'administration. Donc vous appelez à ce qu'on revienne sur cette organisation, sur cette autorité indépendante? Autorité indépendante, ça c'est une autorité mixte. Mais l'administration organise, la CENI supervise, mais on a ajouté aux prérogatives de la CENI le pouvoir de contrôler. Comme le pays est déjà avancé sur ce projet de loi, l'autorité indépendante, le Mali est déjà avancé. C'est déjà un projet de loi. Je dis c'est déjà, moi je suis journaliste, je n'ai pas de parti. Je n'ai pas de parti, je suis journaliste, je vous dis que le projet est déjà, le dossier est déjà un projet de loi, ce n'est plus un avant-projet. Est-ce que vous vous appelez qu'à ce qu'on annule, puisque bientôt ce serait devant le CNT? Toi-même tu dis que c'est un projet, donc c'est pas une loi? Mais c'est un il y a 1001 projets. C'est un acquis, c'est un avancement. Un avancement pour qui? C'est dans le dossier, dans le déroulement. Dans le dossier de qui? Du processus de... Comment dire, le processus conduit par qui? Par le pays au moins. À part le pays? Oui. Dans un pays là. Ça le pays de Shogun Line. Interpellé, ce n'est pas normal, mais c'est comme ça. C'est du bolchevisme, c'est comme ça, c'est une dictature rampante, c'est comme ça. Mais abani bege ma wan sura nyefa ino. OK, merci ami. Barabol na nyongo sura nye conférence de presse ni gene ala sona ma comment je kulu dina me fon fe kan be fra nyongo ka kinno fra nyongo ka be fendo ka. Inshallah on ala sona na nyongo. Amena plan d'action adopté, on va voler fona ka da au le fona ka porter à votre connaissance pour que vous se diffuser. On connaît nos contrats mimbe peuple malien et autorité actuelle sur le 27 février. 27 février, il y a la concertation dans cet article là. 27 février, il y a Badaoune Asmi prêté serment que domina. 27 février, il y a Asmi récemment prêté domina. 27 février, il y a Shogel Kokal Maga qui est Premier ministre. N'a les Yana qui est Premier ministre ni Bandaoya Wili. Nos documents comme vous l'avez fait, le 10 commandement du M5 RFE, à document condamnant, qui était fera 18 mois transition. À cap programme d'action gouvernementale 27 février, contrat lié avec les autorités actuelles sur le 27 février. Et nous osons espérer qu'ils vont respecter ce contrat qui les lie avec le peuple malien. Nous demandons aux autorités de la transition, nous demandons au président de la transition qui a prêté serment 2 fois, sinon 3 fois, prêter serment en tant que militaire, prêter serment en tant que vice-président, prêter serment en tant que président de la transition, de respecter son serment. De ne pas se laisser manipuler par des hommes politiques. Parce que nous sommes partout de boulot, nous sommes partis Mouna, avec Samouambo, au mois de 2%, à boulot qu'on a sangoni, vous profitez de situation là, comment Malikote. Il y a code de ne Maliko c'est quelqu'un. Ou le camp Membolo, il y a un peu de Franyonga. Un ado Beje Fangani, on peut cléminer. Eh, jamana ni mkononia gela banka bi tourisme kala banka no tourisme ga mongela bi mo tourisme be ka fo de ko be démocratie de kele mo tourisme be kele la ka fo ko jamana deun ka se ko wire exprimer ni taro ko yoro labi o baba ko démocratie votu ko to butaye ko anganga dirigeant sugandi ko to luka fele et na fora kan wore fe no amune kele ga démocratie gana kan wore ka fo ko amena transition pour longer ko de 5 ans que le peuple malien ne doit pas s'exprimer ka fanga taka no observer la commission d'évaluation des moments sonné ma bien sonné ma sini année 91 ne munun ka fanga de 91 avant qu'on a revanche d'état faut qu'on quand l'histoire se répète la copie est toujours moins réussie que l'original ils pourront pas répéter l'histoire.
Merci président. A taara bɛɛ da ani marifa fɛ mais malgré tout comme an bɛɛ bɛ jamana nin fɛ ko n'i ko k'i ba kana don marifayasa dɔn na n'a hakilina ka dɔ i bɛ dugawu kɛ ala ka jimi bila sen kana ka da woro kana kari o de la an ye transition accompagné a daminɛ mana bɛn kɛra k'a fɔ transition bɛ kɛ kalo 18 de la bɛn kɛra k'a fɔ kalo 18 kɔnɔna na baara bɛɛ kan ka kɛ pour que kalataw bɛ se ka organiser an bɛ se ka président kura sɔrɔ cogo min na président min bɛ kɛ jamanadenw ka maa sugandilen ala ta kɔfɛ pour que a bɛ se ka jamana nin bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais an ye min faamuya depuis rectification kɛra kuma min na depuis Choguel ko kɛla Magara nomera ka kɛ premier ministre an y'a ye ka hakilina dɔw daminɛna miirina dɔw nana pour que k'an bila devant le fait accompli o ye mun ye ko maa min b'a fɛ ka boli n'i y'o ɲɔni donc ka fɛn bɛɛ kɛ pour que transition kana respecter délai kana respecter an bɔ min fana kalama an k'an ta sise la parce que an y'o de fɔ an ko Mali problème dɔnnen don Mali problème tɛ bi sikafɔ ye damu y'an fɛ sikafɔ caman kɛra mais alors assise la dɔw taara la faso kɔnɔ kama dɔw taara la ka k'u kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ waati fana maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que hakilina fɔ a caman janfara parce que mun fɔra assise yɛrɛ ye min fɔ thème na fɔlɔ prolongation ko kun t'a la prolongation kɛra question dɔ de ye u bɛ na ni min ye a nalen fana an ye min mɛn télé la k'u ko kalo 6 fo ka taa san 5 la aya olu taara u paro min kan ko san 5 nin ko ka taa transition kɛ ka san 5 fara kalo 18 kan a kuma bɛ jamana ɲuman kɔnɔ. Monsieur le ministre, nous kan dɔ bɛ ka fɔ n'a fɔra wari minɛ ko wari dira aw ma. Oui nin kɔni bɛɛ ye kuma ye dɔrɔn o de la an y'a ɲini justice fɛ sisan nɔ k'a fɔ an b'a ɲini an yɛrɛ bɛna porte plainte déposer parce que a ŋununuka fɔlɔ min kɛra Facebook kan a kɛra page dɔ de kan an t'a tigi dɔn mais an y'a ye politique mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen bi min kɛlen bɛ Choguel Kokala kɛ ka jeliba ye n'o ye docteur Alayi Bokoum ye an y'a ye Siri Fila ka débat dɔ la o den na a ko kuma min fɔra ko 23 o de ne ma fili euro ko français ambassadeur y'o d'a ma k'o kuma ye tiɲɛ donc an bɛna avocat ɲini pour que ka se ka plainte déposer contre la parce que nin ye ka mɔgɔw danbe tiɲɛ nin ye ka mɔgɔw mankutu tiɲɛ nin bɛɛ ye parce que ko fanga de ka di n ye nin fanga ni sen fɛ ne maa min ma sɔn n ka hakilina ma n bɛ tɔgɔ bɛɛ kɛ k'o tɔgɔ tiɲɛ a digira n na parce que au-delà de nos personnes an ye denbayatigiw de ye an somɔgɔw bɛ yen nɔ an denw bɛ yen an bangebaaw bɛ yen nɔ an teriw bɛ yen an jɛɲɔgɔn bɛ yen ka taa galon façon dɔw ta k'o da mɔgɔw la ko parce que an ko a y'a ko hɔrɔnkan a y'o bati an ko an ye kumakan min fɔ an k'o bati n'o de kɔrɔ ye k'an ye miliyɔn 23 euro o de bɛ fɔ miliyari 15 CFA de ma nin ye kumaw ye minnu ma y'an ka jamana kɔnɔ mais an bɛ mɔgɔ ninnu dɔn n'u hakilina ye fɛn min ye dɔrɔn ninnu ye lamɔna parti unique de kɔnɔ ninnu lamɔna pensée unique de kɔnɔ ninnu lamɔna galon de kɔnɔ ninnu lamɔna ka mɔgɔw instrumentaliser ka mɔgɔw manipuler e m'a ye hali CEDEAO wa wari di dɔw ma ka bɔ ka taa CEDEAO neni u wari di dɔw ma ka bɔ ka taa Faransi neni mais u tilalen assise la yan'u ka u ka chronogramme maliyɛnw na an b'u boli ka taa yɛrɛ CEDEAO la munna ka dɔ sara ka taa CEDEAO ni ka tile k'i pan ka t'o fɛ tugun donc an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ galon don ni ala sɔnna ma fana komi an tun bɛ mɔgɔ de ɲini k'a lajɛ mɔgɔ min y'a image bila an y'a ye bi k'a fɔ Alayi Bokoum y'a kuma fɔ ça veut dire ka bɔ kalama la an bɛna plainte déposer contre la a fɔra dɔw fana bɛ ka bɔ k'a fɔ k'olu bɛna marifa ta ko Razibat ko Kawjim ko ne ko Abdou Niang ko ni ala sɔnna ma ko n'anw bɔra k'a fɔ don o don k'an ma jɛ ni décision minnu taara ye k'u bɛ Dakar k'an ka maaya la an k'an b'a ɲini justice fɛ mɔgɔw minɛna na ka bɔ video Umaru Mariko minɛna ko parce que ko dɔ y'a ka kumakan ta k'a bila video kan ayi a bɔra kaso la kunu dɔrɔn de Kawjim minɛna non fo ka bɔ CNT la donc ni mɔgɔ sɔrɔla min y'a yɛrɛ ɲɛda bɔ kɔni kuma fɔsɔn fɔ a man kan ka plainte déposer an b'a ɲini an ka sariya fɛ ka wuli k'u jɔ u ka mɔgɔ façon minɛ parce que nin t'an ka politique la nin t'an ka politique la adversité bɛ anw fɛ yan mais animosité t'an fɛ yan donc an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ donc an b'o de fɔ monsieur le ministre an bɛna ye bi laseli kɔnɔna la an b'a fɔ an y'u wele an yɛrɛ jateminɛ k'an ye manifestation damadɔni kɛ waati dɔ bɔ u bɛ na u b'an ka activité couverture kɛ nka a tɛ bɔ jabaranin kɔnɔ aya minnu bɛ fanga la bi olu de tun ko kunun ko Mali kura olu de tun ko k'anw to fanga la ko hors thème t'olu ka activité couverture kɛ bi aw yɛrɛ bɛ fanga la donc an y'a ye hors thème tiɲɛ bi hors thème dun k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ka faso a bɛ jamana de ka baara la olu yɛrɛ ka kuma ye min ye u ka devise ye min ye ko la service a tɔgɔ de yɛrɛ de la passion du service public les services publics ne sont pas du public ne sont pas des Maliens hein donc vraiment an kɔni an y'u invité mais comment examiner ka lu nana u b'an ka image ta certainement dɔw de b'a fɛ k'u kana bɔ nka ni si t'a bali k'a fɔ k'an ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min o ko bɛna to ten yan o ko bɛ to ten bon an b'a dénoncer anw fɛ san 30 démocratie nalen kɔfɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛra hors thème yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a kɛlɛ la pour que hors thème ka se ka baara kɛ a ka kuma kɔnɔna na sariyaw kɔnɔna na a ka indépendance totale kɔnɔna na n'i ye jamana tɔw lajɛ n'i ye jamana tɔ télé national lajɛ avancé caman kɛra dɛ hors thème mɔgɔw bɛ se ka sɔn nin ma cogo jumɛn an bɛ hors thème syndicat da ne tɔgɔ ko Siri Ture ne ye parena ka kunnafoni lasela ye sagajigi jɛma hakilina jumɛn b'i la bi lajɛ in kan bi lajɛ in lawulila mun kama ka kunnafonidilaw wele wasa u ka dɔn k'a fɔ ko transition mɔgɔw bɛ fɛ ka baara min boloda ka san 5 du yɛrɛ ma anw ma jɛ n'a ye bi an ma jɛ n'a ye sini
parce que an bolo caman cɛ fanga man kan ka kɛ fɛn ye fɛn mun bɛ mɛn u ka kan ka na de ka baaraw boloda ka lakana sabati ka kalataw organiser wasa maliyɛnw mana u bolo tɛnku maa min na san 5 jamana bɛ kalifa o ma. Yalima wulikajɔ min bɛ ka kɛ nin waati la e bolo ko a bɛna se ka bɛn ni saba i n'a fɔ M5 bɛ cogo min na. Bon an tɛ se k'a fɔ ko a bɛna kɛ cogo min mais ce qui est sûr et certain an tɛna sigi an ka laɲiniw kɛlɛ la. An ka laɲiniw ye mun ye an k'a lajɛ an bɛ se ka segin sariya sunba kɔnɔ cogo min an bɛ se ka segin jɛmu fanga kɔnɔ cogo min an bɛ se ka segin jamana kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye au moins mɔgɔw ka kala ta ye. Jamanadenw caman b'a la k'a fɔ ko jamana problème ye politique mɔgɔw e bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ o ɲɛna. O tɛ politique mɔgɔ bɛɛ ye o ye politique mɔgɔ dɔw ye parce que politique mɔgɔw fana na ɲumanw b'a la comme jugumanw b'a la cogo min donc an k'a bila an kunna dɔrɔn k'a fɔ ko ɲɛta tɛ se ka sabati jamana si kɔnɔ tant que ni politique mɔgɔw m'u jɔyɔrɔ fa donc maintenant o ye kumaw de ye pour que ka politique mɔgɔw k'olu lakari ka fanga ta k'a di mɔgɔ dɔw ma minnu ye politique mɔgɔw ye mais u bɛ k'a kɛ comme i b'a fɔ olu tɛ politique mɔgɔw ye minnu bɛ fanga na bi mais en réalité u bɔra sɔrɔsiya cadre kɔnɔ u bɛ politique baara dilan mais u bɛ ka kɛwale minnu kɛ est ce que a bɛ ka kɛ ɲɛta sira de kan. Kuma kuncɛ kuma ye mun ye an bɛ journalistes fo aw nana an ka weleli lamɛn aw k'aw jija kunnafoniw ka se ka cari maliyɛnw ka kan k'a faamu k'a fɔ ko bi an bɛ sira mun kan an ka kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que CEDEAO kana sanction bi an ka jamana kan parce que o kɔlɔlɔ bɛ na ni mun ye o bɛ na ni basigibaliya ye o bɛ na ni gɛlɛya ye o bɛ na ni baloko gɛlɛya ye jamana kɔnɔ parce que Mali ye jamana ye kɔgɔji t'anw fɛ an bɛ fɛn o fɛn dun pratiquement a bɛɛ bɛ bɔ kɔkan de ka na donc an k'an jija an ka fɛɛrɛw ni dabaliw latigɛ wasa CEDEAO bɛ fɛ ka ɲangini mun d'an kan ɲangini ni a kana waleya. Merci beaucoup. Une plateforme Mali Congo président Ismaïla Koulibaly président de plateforme Mali Congo n'i y'a ye an farala ɲɔgɔn kan bi fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ an faso n'o ye Mali ye an ɲɛ bɛ taabolo dɔw la kɔnɔ bi min bɛ ka an degun an b'a fɔ autorité minnu bɛ yen bi hali n'a sɔrɔla diyagoya de nana n'u ye ka bɔ carré kɔnɔ ka na dɔw nana marifa de b'olu bolo donc u kɛlen bɛ ka jamana mara bi a ka d'u ye cogo min na parce que marifa b'u bolo an k'a yir'u la k'a fɔ dɔw kɔnna marifatigiya la u ɲɛ ni jamana in kɔnɔ o k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ bɔ nin na ko wɛrɛw bɛ nin kɔfɛ donc jamana bɛ yɔrɔ min na an ye bɛnkan minnu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ san 1 ni kalo damadama tɛmɛnen kɔfɛ u ka bɛnkan ninnu respecté u ka waleya walasa jamana bɛ degun minnu kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ Mali y'an bɛɛ jɛ de ye an faso n'o ye Mali ye an tɛ foyi sɔrɔ min bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan donc an kana na ni gɛlɛya wɛrɛ ye tuguni ka fara kɔrɔlenw kan i komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'olu nakun ye bɛn ni kelenya de ka sabati n'o ye tiɲɛ donc u ka jamana organiser i komi jamanadenw b'a fɛ cogo min na maliden mana danaya da maa kelen min kan u k'o bila u ka jamana mara mais k'a fɔ marifa bɛ n bolo ko se bɛ ɲɛ bi ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ marifatigi ye mɔgɔ limitelen de o ye mɔgɔ damadɔlen de donc jamanaden ka ca marifa tɛ min bolo ka tɛmɛ marifatigiw kan donc u ka premier ministre min bɛ yen bi bi in na an bɛ min ɲini a fɛ a bɛ lahalaya min na a ka sabali jamana mago bɛ min na bi nin tɛ donc o de ye n ka kuma ye bi k'o fɔ ɲɛna merci. Eh bien, ça c'est très simple. Nous, le mandat bana. Et président du mandat bana, malala, nous remplacer le président Waré. Nous, le mandat bana, président Waré de Bessigi, CNT Waré de Bessigi, ou nous, le pouvoir bané, mais c'est qu'un fortuni. Armée tes partis politiques. Il faut qu'on arrête de vouloir politiser l'armée et surtout de dire qu'une partie de l'armée est patriotique et l'autre partie, c'est quoi? On veut dire, le premier ministre veut dire que l'autre partie sont des apatrides. Donc il faut arrêter de diviser l'armée. Donc, à partir du 27 février, pouvoir transitoire là, en tout reconnu, en tout reconnu. Ka Mali démocratie ka respecter, ka esprit de master ko respecter, ka pouvoir, ka élection